Sénantolanta ko kunkan Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc bafamoni duru éliminatoire o nyabla nyodon tle nana nyodon damne na kunu kari octobre kalon tle tani saba san bafamoni ngon nanina minye Burkina Faso ye ale sesoro Burundi kan kunu Burundi kanankolo Burkina Faso Tchilufla Oseye Burkina Faso qualifié kata CAN Maroc bafamoni duru kene kan anga Burkina Faso frobaton degli karamo Brahma Traoré la main akaton doni taraku konana victoire faso betalo mungu Burkina mungu Côte d'Ivoire kada kan tle sabana ko kumu kono Burundi bina Burkina Faso nyakoro abe farale nyon kan Burkina Faso ka kulu kono no e groupe Elie Kurutamba bolo minye Mali ye alebe do tlo na sini tarata octobre kalon tle tani duru san ba flan nani na Mali be bisimila Guinée Bissau fe Bissau dugu kono anyon da be damne ni ngeta no rodana gosira hakina jigina éliminatoire nu ko kumu kono tle saba nyonda temenen ko Mali ka kulu kono no e groupe iye joro folo obe Mali bolo kurwolon fla joro flana be Mozambique bolo kuru duru joro sabana be Guinée Bissau bolo kuru saba joro nanina na laban obe Eswatini bolo kuru kele okoroba ira ko sini nyonda Guinée Bissau ni Mali ni nyonche atena nogoya ni ba don ko so Guinée Bissau bina nyini ka sesoro Mali kan kada kan Mali ye sesoro Guinée Bissau kan so juma temene tle sabana ko kumu kono Mali chelu kele Guinée Bissau kanankolo ni Mali ye sesoro Guinée Bissau kan sini nyodana okoroba ira ko Mali qualifié kata Maroc kene kan kaseka ubara konflo ndoya Mali bolo minye Mali gouvernement ka fara Sénantolanta fédération nyama yaso kan uye vol direct takadi Mali Sénantolanta no ma kata Bissau okoroba ira ko jojolita la o kafisa Mali Sénantolanta no ma kanyoda makono Guinée Bissau ka ofe ka kunche alisa Sénantolanta ko kunkan minye CAN Maroc bafamoni duru éliminatoire tle nanaye VOA Bambara Togo la Bamako Siaka Traoré kala Selido